Aa, lon bɛɛ n'a dugusajɛ. Ne denmuso bɛ bɔ ni palon fɛ masa ye nin 31 ko in. Alahu akibar. Ne kɔni b'a dɔn n'a ye laban ɲuman ma, n'a bɔta sɔgɔma ko wura la, n'a bɔta wura la ko suwɔtɔ. Ala, bi denw mara man di tuguni. Ne kɔni b'a dɔn a tɛna ko tɔ bɛ kɛlɛ ɲa. Ayi, non, a bɛ kɛ fila min na, o tɛ ne yɛrɛ. A damu ta nun bɛ. Ka n ka wari dun, k'i ka n ka wari dun, ka tila ka n janfa, a bɛ kɛ fila min na, o tɛ ne dɛ. La, e filɛ k'an bila sonyɛni na. Ne taara n fa ka misi sonyɛ la, i kelen sababura ka t'o bila sugu la k'o feere. Misi kan ka feere 60 000, ne y'a feere 13 000 ka wari d'i ma. La, han, walayi la, ani tile. Aba, n denkɛ. An ce. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. O tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Nba. E ne la fa yan. I lɔ dɛ. La, i a ta k'i kana lɔgɔ le tɛ janba ou bien k'i kana mun de. Ne ko la fa don ou bien la fa tɛ? La fa le bɛ, a fa le bɛ ne. Merci. Ayi, ni sɛnɛ le bɛ ne la, kɛnɛ sɛnɛ ta ka ban. Sɛnɛ ko tɛ, cɛkɔrɔba. Cɛkɔrɔba, i denmuso la la, ne filɛ k'an wele telefɔni na, a y'a sɔrɔ n dalen don sunɔgɔ la, ko 31 sera, ne ka wari di ale ma. Ne ma wari d'a ma, k'a bɛ malo, an bɛ bɔ kunun. Ne kun bɛ kɛ k'a wele la, ma sɔn k'an ka telefɔni ta. Ne filɛ k'an fa ka misikɔrɔba yɛrɛ ne minɛ k'o bila sugu la k'a feere dasu ka wari ta ka di la ma. La ma na depuis n kɛtɔ ka wari di la ma, n y'a fɔ a ɲɛna, n'a ma se ka bɔ 6 heures pile, n ka se n ka taa n ka wari sɔrɔ bitigitigi bolo. N'a ma taa n ka wari di bitigitigi ma, min mana bɔ a la, o y'a laɲini ye. Bi kɔni, cɛkɔrɔba, fɛn bɛ k'i ka du kɔnɔ, i ma sigi ni min ye dɛ. Allahu akbar. Ayi. N denkɛ. Ne bɛ la faga ne bi. I m'a dɔn i tɛ hana bɛ dangadenw le di. Mɔgɔ ti i fa kunturo la miso k'a sunya k'a di wandimuso ma, i t'a kutu la, i t'a kɛla foyi ti. Cɛkɔrɔba, i ka sanga so jɔ ni ne fa ka misi ye. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Bi ta ɲuman. Waaleykum salam. Ça va? An ce. Cɛkɔrɔba, an ce. Aba. Cɛkɔrɔba, yan ne la nun ka du yan. Bi ta in. Yan de don, yan de don. Bɛlɛ bɛ yen. Cɛkɔrɔba, yan ne la ka du yan. Lala bo bɛ jan ne a fa kɛlɛ han sigi. A wolofa de ye. Aw ka so ko ka dugu. Cɛkɔrɔba, il est un dessin. Cɛkɔrɔba, saya kɛr'i fɛ yen. Dessin a dessin. Cɛkɔrɔba, saya de kɛr'i ka du ma. Allahu akbar. Ah! Saya. Cɛkɔrɔba, la ma dan n ka wari minɛli ma. N bolo lajɛ. An ne kɔni ɲa b'i bolo la o. Cɛkɔrɔba, la ye ne bolo k'i fo k'a kunkuru to a da kɔnɔ. Allah. Mɔgɔ bɛ fatɔ da bolo fɛnɛ k'i. Cɛkɔrɔba, n lamɛn. E ko k'e de ye la wolofa ye. Min bɛ a m'a f'i ye kɔni. I b'a dɔn den alima mara n tɛ fɛn fɔla alima sanu. Donc a ma foyi f'e ye. A ma foyi fɔ n ye. D'accord. Nin ye n ka fini ye. Nin ye n ka dɛbɛ ye. N bɛ na nin da. La n'a nana, a kɔni bɛ don e ka du in de kɔnɔ. Aa, a ma nɔgɔn. I tɛ joli bɛ ka bɔ i tigɛ la dɛ. Cɛkɔrɔba, foyi ma ne dabali ban. Kunun kun ye 31 de ye. Cɛkɔrɔba, ne ni la kun bɛ na. N tɛgɛ lajɛ. Ne ye la sɔrɔ mototigi dɔ kɔfɛ sisan, n y'a minɛ, n y'a tufa. A y'a yɛlɛma de ka ne kili. N tɛgɛ lajɛ. Donc la kɛra wulu ye. Cɛkɔrɔba, nin ye nalen. N farali ka dudenw kan, a ma. Ayi, a hitele ta bɛ du ti silan kɛ. N'o tɛ duden ko kɔni, ne hata le o la silan ni. Aa, bari Bamakɔ bilama a ma nɔgɔn. Ayi, n'o labɛn na o. Cɛkɔrɔba, labɛn na, labɛn na. N'alu bila t'i muso ko hɔn n'alu yɛlɛma t'i la du ma. Vraiment, ko kɛ ta baara. Ne kɔni sigilen don, n ka lama kɔnɔ. Ne fa ye fana na ko ye lako ye. Ne na ko ye lako ye. O tuma ninnu y'a jumɛn? Ayi, ne bɛ la faga ni nin ye. Ne ka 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 nin na kɛ ka ta sago. Ne bɛ nin kɛ ka joli joli ramasser. I Ka bɛ kuma mɛn fɔ k'i da woto n'i ka tile bɔ i da silen i kɔn kɔn i ka minɛ n'i ka ne denmuso faga, i t'a lɔn ko ko bɛ. Ça, c'est très bien. Mun mana mana ko. Cɛkɔrɔba, ne b'a dɔn fagaliko kuma min bɛ k'a fɔ, a bɛ daminɛ e la o. Ɲɛ tɛ komi a ko bɛ ten. Ne ti luo tulu ye, i m'a fɔ ko n denmuso de. Ne Nza ti kɔni. luo tulu luo kile yɛlɛ filɛ. Ah, i bɛ so tile yan. Kile yɛlɛ. Cɛkɔrɔba, i ni ce. I kɛlen i bonya b'a to. Ah, awɔ. Merci cɛkɔrɔba. Awɔ. K'an bɛn, an bɛn. N'Ala sɔnna, ni n'a ye ɲɔgɔn ye bɔlɔn na. Ko an bɛ so yan nɔ. Ayi, ah, i tɛ nin tɛ luo ka silɛ. Awɔ. I tɛ luo. Awɔ, k'an bɛn. Awɔ, e yɛrɛ ta sa. Awɔ, k'an bɛn, an bɛn.